An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni veterinɛriya kan an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, veterinɛriya ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se veterinɛriya baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnkow ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalansow a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma ja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Bi ye juma ye, fevriye kalo tile 13. An filɛbaw ani an lamɛnbaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Ka foli ta k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la segukaw olu ma bi, Segu cɛ n'a muso, tɛnkundugu n'a bolomadadugu, k'a bɛɛ lajɛlen k'aw ni sɔgɔma. Bi sɔgɔmada in na, kibaruya bɛna da aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. An ka kuma fanbaw, Mali gouvernement ye falen don a ka gouvernement baarakɛlaw la. Yɛlɛma min don ministre d'État jɔyɔrɔ, o saba bɛ a kɔnɔna na. Minisiri kura naani, olu nana fanga kɔnɔna na, baara ale hukumu kɔnɔna na. Tulogerew ni bobow ka kalanso min bɛ Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen, jamanakuntigi ye ɲɛda kura di o ma a yɛrɛ ka dɛmɛ wari hukumu kɔnɔna na. Baara min kɛra, an n'an da don o la. Kalan k'o kɛ sifinw kunna yaasa u ka se ka kunnafonidi baaraw matarafa, o kɛra Gawokaw fɛ yen. An ni CNJ ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, bi sɔgɔmada in na, Kulukoro CNJ ɲɛmaa, n'o ye Abulayi Samasegu Gindo ye, an bɛna kuma di ale ma. Kucalakaw fɛ yen, binkannikɛla dɔw minɛna, ale ni Kajolokaw fɛ yen, an na ji da o fana sɛnɛ kan. Kɔkan kibaruw la, Burukinakaw y'a yira sa ko ni fura minnu bɛ yen ni mɔgɔw mago bɛ s'o ma kosɛbɛ, ko ka dɔ bɔ o sɔngɔ la ka kɛ ni marisi kalo ye, an na o fana ɲɛfɔ. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na. K'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Juma timɛ ko ɲuman, Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Falaye ka foli kurakuraya an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye. Bamananw ko ko maa tɛ se, ko Ala de bɛ se. Wa Falaye, Ala doni man girin, jɔn bɛɛ lajɛlen i da ye i se. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ baabu daminɛ ni Mali gouvernement yɛlɛmali ye. Falaye, an bɛ min fɔ yanni an ka don kuma na, gouvernement baarakɛcogo, gouvernement ka fɛɛrɛ sigicogo, gouvernement ka miiriya cogo, Falaye, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka kɛ ni nansaraw ka fanga maracogo ye. Anw fɛ yan, faramankancogo tɛ nin ye, an ka jamana ka dɔnko ni ko tɛ nin na. Nansaralakaw, olu minnu ye mara kamabɔli ni fara ɲɔgɔn kan ni u ka fangaw sigicogo kɛ, Falaye, olu ye min cogo an kunna n'an b'a fɔ ko constitution, o bɛ wolo minnu na, o baaraw kɛcogo de ye nin ye. Nin ni an ka laadaw taw tɛ kelen ye. O de la, fɛn caman bɛ fɔ a kɔrɔ dɔɔni yɛrɛ ka se k'a lakali ka ɲɛ kosɛbɛ, a man nɔgɔn an ka kanw na. Gouvernement ko a falenna, min ye minisiri saba ye, olu kɛra minisiri d'État ye, an n'an da don o la k'o ɲɛfɔ. Minisiri naani kura, Falaye, olu donna gouvernement kɔnɔna na. Yɛlɛma in ye tali kɛ ka ɲɛsin minisiriso minnu ma sa, o ye mara kamabɔli o minisiriso ye, sɛnɛ minisiriso, min ye Malikura minisiri, ka taa se ji ani kuran minisiri ma. Falaye, kununko alamisa nɛgɛ kaɲɛ 13 o masurunna la, jabaranin ka min ye président ka secrétaire général ye, n'o ye présidence ye, Jawara, ale nana ka na bataki kalan. Bataki in kɔnɔna na, a ko ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ sariyaw ye, Falaye, premier ministre ɲininkalen kɔfɛ ka hakilina sɔrɔ, jamanakuntigi ani premier ministre u bɛnna mun kan, o ye gouvernement ko k'a taabolo lajɛ, ko ka falen don a la. Minisiriso belebeleba saba bɛ yen, Falaye, a fɔra olu ma ko ministre d'État. Général de corps d'armée Sadio Kamara, ale bɛ wolomasiri tabaw ka minisiri ko kunna, ale bɛ o la. Aluseni Sanu, ni ale y'an ka jamana musaka minisiri ye, ale fana b'o la. Ismaël Wage, général de corps d'armée, ni ale ye bɛn ni kelenya minisiriso ye b'ale bolo, ale fana b'o o la. Falayi, yɛlɛma ninnu, n'i y'a ta k'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ maa minnu nana, n'o ye maa kuraw ye, a caman kun dɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ. Nka nin waati laban in na, a bɛ dɔn k'a fɔ min ye jamanakuntigi nagakɔrɔmaw, olu ka minisiriya, o sira ka surun kosɛbɛ bi. Falayi, min ye Yaya Gologo ye, ale min ye baara kɛ ka tɛmɛ minisiriso kɔnɔna na, n'o bɛ an ka jamana yɛrɛ baarakɛlaw ka musakako n'u ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan, ni calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ olu ma ko institution, olu ni fanga cɛ, o baara, a ye yen secrétaire général kɛ. Nka tɛ ka taa se fo waati min na danaya tara ka d'a kan k'a kɛ minisiri ye, Falayi, a tun bɛ jamanakuntigi o nagakɔrɔla la baara la. Yaya Gologo, maa tɛ min dogolen don, sabula ale kɔni politiki a y'a min sin fɛ koyi, sabula Mamadu Gologo, n'o ye Modibo tile o maa mafalenba ye, fa n'o ye Mamadu Golo, Mamadu Elbesiri Gologo ye, Falayi, ale yɛrɛ ye minisiriya kɛ Modibo tile la koyi. Kunnafonidi minisiri, a y'o kɛ gafe sɛbɛn fo ka taa s'a ka fatuli ma. A ye gafe sɛbɛn kɛ fo ka taa s'a ka don laban ma. Min ye nin maa kofɔlen, n'o ye Yaya Gologo ye, baarakɛlaw, sɛndikaw, min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna maa minnu bɛ yen n'olu bɛ calatigɛ jɛkuluw kɔnɔna na, Falayi, u bɛ Yaya dɔn kosɛbɛ. Yaya ɔnzɔn grand frère ninnu ye, ahan, wolowolo kɔrɔkɛ don. Aa, journaliste, n bɛ kankari da yɛrɛ, nin ye wolowolo kɔrɔkɛ ye. Ɔhɔ, anw ye yɛrɛdiya maaw ye. Falayi, ni Yaya bɔra yen, maa min taara sa ko ka na min ye sɛnɛ minisiri ko la, o si bɛ san 56 la. Maa min don, ale ye docteur Ibrahima Samake ye. Ibrahima Samake, fo ka taa se a ka sigili ma fanga la, n'o ye minisiriya ye, kalanso min bɛ sɛnɛko kunna Katibugukaw fɛ, Falayi, n'a fɔ ma ko IPR IFRA, o directeur ba tun y'a ye. Kalandenw yɛrɛ ko k'a ka kalan ka di kosɛbɛ. Falayi, faamuyali bɛ k'a la kan bɛɛ lajɛlen na. Min ye bamanankɛ ye, a bɛ bamanankan mɛn cogo min, Falayi, ngilɛ a b'o wɔrɔti ten ka fara tubabukan kan. Wa min ye anw burannakaw ka kan ye, kɔrɔbɔrɔ, a b'o fana fɔ han. Ni ale bɔra yen, maa min nana, n'o fana kɛra minisiri kura ye nin waati in na, o ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye, ji ni kuran minisiri. Falayi, ale kɔni, an b'a fɔ a ma n k'a bisimila. A nana ka bɛn ni waati min ye, o dogolen tɛ maa la jamana in kɔnɔ yan, o ye sunkaloba jara énergie. A kɛlen don sa i b'a fɔ sunkalo o sunkalo, bɛna ni minisiri kura ye. Falayi, Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Min ye Cɛmɔgɔ ye, maa minnu b'a dɔn kosɛbɛ k'a dɔnkala kari, olu b'a dɔn k'a fɔ k'a ye ENSup flash kɛ han. Sanayɛlɛ kalanso filɛ Danganda la ye, a n'an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Falayi, bi bi in na, baarakɛyɔrɔ min kalifara a la, a ko ma nɔgɔn dɛ. Gɛlɛya min bɛ yen, an ka ji sanuman sɔrɔ. Gɛlɛya min bɛ yen, kurantigɛ, o min bɛ senna hali bi, a ka lajɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min. A fana ka na n'a ka daluya n'a ka fɛɛrɛw ye k'olu sigi sen kan. Falayi, minisiri min bɛ yen n'o bɛ mara kamabɔli kunna, n'o kɛra minisiriso kura ye, o bɛ ɲɛmaaya dira maa min ma, o ye général de brigade Isa Usumani Kulubali ye. Bi bi in na, an ka lasigidenya, o bɛ ale bolo. Maa min don, a dɔnnen don kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka gun kan. Wa min ye baara yɛrɛ kɛli ye an ka minisiriso kɔnɔna na ye, a bɛ yen fana dɔn kosɛbɛ. Maa kofɔlen, a dogolen tɛ sɔrɔdasi gun kan, sabula jɔyɔrɔ ani baara, olu kɛcogo ɲɛna. Asimi ye ni yɛlɛma min don ye, Falayi, i b'a ye k'a fɔ min ye gouvernement kura in kɔnɔna na, général de division Ablaye Mayiga, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ale ka minisiriso hukumu kɔnɔna, Falayi, a tun ye premier ministre ye, fanga ka kumalasela tun don. Min ye administration territoriale, n'o ye mara kamabɔli ye, o bɔra ale bolo. Minisiri kuraw de nana, Falayi, olu fana minisiriw bilama, olu fana ye minisiriw ye minnu ye minisiri d'Étatw ye. Général Ablaye Mayiga, Falayi, nin waati laban in na, bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ya baara ye, a dara wuli ka bon, a wuli ka jɔ ka ca. Min ye ko o ni administration territoriale to ɲɔgɔn fɛ, baara nɔgɔn tɛ. Jamana ɲɛmaaw ye dɔ b'a ka baara la. Nka o waati kelen na, Falayi, minisiri mun bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko minisiri d'État, o kɛra saba ye. O kɔrɔ ye di? Minisiri d'État kɔrɔ ye di, Falayi? Ah, n y'o de f'i ye, n ko anw ka fɛn tɛ, tubabu ka fɛn don. Minisiri d'État kɔrɔ ye min ye, Falayi, Minisiri min don, tubabuw b'a ta cogoya minnu na, n bɛn'o f'i ɲɛna. I bɛ taa sɔrɔ sa, fanga ngwaradaba kwalenba ye e ye, an n'i bɛnna kan i ka don gouvernement kɔnɔ yaasa i kana degun, i kana gɛlɛya sɔrɔ i ka baara la. A bɛ fɔ ko premier ministre, o y'i ka ɲɛmaa ye, nka ni fɛn min y'i kamana gan, i yɛrɛ ni président bɛ se k'o ta ɲɔgɔn da. Tubabu y'a sigi n'o miiriya ye. I bɛ se ka kɛ fana, a bɛɛ lajɛlen bɛ parti politique kelen na dɛ, Falaye. Dɔ ka girin ni dɔ ye. O e mana kɛ Falaye minisiri ye gouvernement na, ni ne kɛra premier ministre ye, ne dun b'a dɔn tɔn kɔnɔna na e fanga ka bon, a bɛ fɔ e fana ma ko an ka tɔn yamaruyara a ka karisa jamanakuntigi. Komi anw de bɛ fanga la, parti politique ko hukumu kɔnɔna don, Falaye, i bɛ kɛ ministre d'état ye, sabula tɔn kɔnɔ e ka girin ni premier ministre ye. Yaasa ko dɔw kana fereke, i ni président b'a ta ɲɔgɔn na directement. Ɔ kɔrɔ sisan ko ministre d'état minnu filɛ nin y'an bolo, n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye, wolomasiri tabaw ka ministre, n'o ye Ismaël Wagué ye, n'o ye Aluseni Sanu ye, Falaye, olu bɛ se ka directement kɛ ni Asimi ye. Han, a bɛɛ tɛ se ka sara fɛn na tuguni. Nka nansaraw ka sira fana fɛ, Falaye, kununko n y'o de f'i ɲɛna, n ko n'i ye gouvernement ta ye k'a daminɛ numéro 1 na ka na se numéro 29 ma, n ko kɔrɔ de bɛ a la. Ni lajɛw bɛ yen sisan, minisiriw bɛ sigi, kɛnɛw mana sigi, fɛnw mana sigi sen kan, Falaye, minisiri bɛɛ tɛ se ka gɛrɛ président na dɛ. Ni premier ministre bɛ yen, o sigi cogo, o bɛ se ka gun président na ka taa a kini yanfan fɛ, a yɛrɛ ka maaw bɛ sɔrɔ ka na, walima ni minisiri min ka baara bɛ, o bɛ na. Nka tɛna n'a taara lajɛw la, premier ministre mana sigi, i ɲɛ bɛ lisi min na dɛ, Sadio tɛ den ye wa? Sadio de bɛ kɛ den ye. Tɔw bɛ sɔrɔ ka na fo ka taa se 29nan o jɔyɔrɔ ma, a bɛ sigi ten de. O de la lisi kɛkun ka bon protocolairement. N'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ fana lajɛw kɛnɛ kan, min kan ka jɔ min ɲɛ, o bɛ dɔn, o dɔnnen don, sabula lisi ye o yira ka ban. Nin bɛɛ ye tubabuw ka baarakɛcogo ye, Falaye. N'o tɛ, ne ka kunfin jate la, bagan mara ani sɛnɛ, o man ka kɛ kɔfɛ minisiri ye dɛ, Falaye. A anw ka jamana ye bagan mara jamana ye, an ka jamana ye jɛgɛmɔ jamana ye, an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye. Nka n'i ye gouvernement ta k'a lajɛ, Falaye, lisi kɛcogo la, u tɛ premier ye, u tɛ deuxième ye. Nka n y'a f'i ɲɛna, n ko tubabuw ka baara kɛcogo don. N'an bɔr'o la, Falaye, administration territoriale dira maa min ma, n'o ye Kulubalikɛ ye, Isa Usumani Kulubali, ale de tun ye waati jan na min ye an ka jamana kɔnɔna na yan, ko ɲɛnabɔliw caman a y'olu sigi sen kan ka se ka baara kɛ fo ka taa se a ka lasigidenya ma Turikikaw olu fɛ yen. Bi bi in na, ale kɔni sigili, o b'a yira sa k'a fɔ min ye général Abulayi Mayiga, ale ka administration territoriale baara, o banna, Falaye. O fana kɛrɛfɛ, Yaya Gologo min taara ka kɛ minisiri ye min bɛ jamana ni bɛrɛbɛrɛli tɔn, faso ka calatigɛ jɛkulu k'olu ko ɲɛnabɔ ani refondation ko, o fana ye maa ye, maa min dogolen tɛ. Bakari Tarawele, kuran ni ji minisiri, ale bilara maa min nɔ na sa, o ye Bubakari Jane, n'an b'a fɔ ma Mawo. O kɔni, o de tun ye kuran minisiri ye. Daniel Simon Kelema, n'ale tun ye sɛnɛ minisiri ye, Falaye, ale nɔrɔ bilara maa min fɛ sa, o ye Ibrahima Samake, IPR IFRA o directeur ye ale ye. N'i ye gouvernement yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ, Falaye, i b'a ye k'a fɔ nin waati in na, minisiriw ye maa 28 ye. Ni premier ministre fara kan, a bɛ kɛ maa 29 ye. An dun ka jamana kɔnɔ yan, lajɛw kɛra ka lasigiw kɛ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement cayalen, a kana tɛmɛ nin hakɛ in kan. Han, sabula 30 de fɔra, 25, o de ye laɲini ye. O de la samɛ samɛ foli senfɛ, cour constitutionnelle maa min tun bɛ yen, n'o y'u ka doyen ye, Bayila Ba, n'ale ye cour constitutionnelle ka samɛ samɛ foli kɛ, a y'a ɲini ɲɛmaaw fɛ, Falaye, sariyaw bɛ mun fɔ, baaraw ka kɛ n'o ye. Sariyaw ko cogo min, baaraw ka kɛ n'o ye. Baara minnu bɛ yen, n'olu kan ka dafa sariya sunba kura fɛ, n'o ye a lawaleyali sariyaw ye, n'an b'a fɔ o ma ko d'application, ko ka olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan. A kɛkun ye mun ye? N'an ma ɲɛ ko an bɛ taa nanzaraw ka maracogo de fɛ, Falaye, u ye min fɔ, an k'a bɔ o sira fɛ. O ma tɛmɛ ka bɔ yen, n'i ye général d'armée Ablaye, général de division Ablaye Mayiga lajɛ, Falaye, administration territoriale kɔnɔna na, baara belebelebaw olu sera ka kɛ a ka waati kɔnɔna na, min ye carte d'identité biométrique ye, ka taa sara wolosɛbɛnw kan, sariya sunba kura k'o sigi, Mara kamabɔli sɛbɛnw min ye région ye k'olu kɛ région kuraw k'olu sigi sen kan, parti politikiw cili ka taa se jɛkuluba jɛkuluba minnu bɛ yen ani baɲumankɛtɔnw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen. Abulayi ye nin baara kɛ Falaye. Min ye Abulayi Mayiga ye, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko je le répète, o sɔrɔla mun fɛ? A ka laseli gouvernement ka porte parole la Falaye, a y'o baara fana kɛ. Bi bi in na, min ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye, ale ka se ka o kɛ ka tila ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ Falaye, ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko a ka sinsin premier ministre ya baara kan. Minisiri kura naani ninnu, laɲini min bɛna k'u fɛ Falaye, fo conseil des ministres nata, jamanakuntigi de bɛna se ka o fɔ an ye. Kuntilenna kuntilenna ni fɛn jumɛnw bɛ yen, olu bɛ se ka sigi sen kan wa? N'i ye baaraw bɛɛ lajɛlen ta k'u jateminɛ bi Falaye, i b'a ye k'a fɔ ministre d'état sigili, o b'a yira k'a fɔ ko fanga sinsinnen don ka ɲɛsin nin baara kɛyɔrɔ ni nin baara fɔlen ninnu ma. Don nataw la, ni président ye a ka feuille de route kura bɔ Falaye, laɲini minnu b'a kɔnɔna na, an na se ka olu dɔn. Nin waati in na, an bɛ se ka dan nin ma, nka min ye conseil des ministres nata in, fɛn caman bɛna na ɲɛfɔ, an bɛ se ka ɲɛfɔli kura k'o la cogo min na ka kɛɲɛ ni gouvernement kura sigilen dɔrɔn. An bɛ se ka min fɔ, ministre d'état ye saba ye. Ministre d'état kɔni kɔrɔ ko ni ministre tɔw tɛ kelen ye, o ka faamu, o ye fɔlɔ ye. Gouvernement kɔnɔna na, ministre kura naani olu donna. A fɔlɔ, général de brigade Usman Isa Kulubali, filanan Yaya Gologo, sabanan min ye Ibrahima Samake, sɛnɛ minisiri, naaninan o ye ji ni kuran minisiri ye, o ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye. Nin ye sɔgɔmada in na an sera ka min sɔrɔ ka fɔ a ye gouvernement kan, anw ka faamu la dɛ. Aha, parce que gouvernement yɛrɛ bɛna tila ka na a ka kuntilenna bɔ Falaye, yɛlɛmaw kɛra kun jumɛn na, mun na nin ni nin ni nin kɛra. Yan'o cɛ, anw ye min faamu, o de ye nin ye bi sɔgɔmada in na. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka Sama Money to yen, i yɛrɛ ta. Sitan hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama Money, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Money, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Money nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mɔpti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔpti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabisi U jɔ cayi k'u ka sara ma kɛ, ko ka baara bila sababu kɛ o ye, k'a sɔrɔ ni maa ma kuma, u ma ɲininkali kɛ o la sa. Min ye ekɔli karamɔgɔw ye, a ko cayara olu de fɛ yen kosɛbɛ Falaye. Syndicat min bɛ ekɔli karamɔgɔw ka ko kunna, n'o ye SYNERJ ye, o kumalasela studio Tamani maaw ye kuma di ale ma, n'o ye Usumani Alimudu ye. Usumani Alimudu ko nin baarabila ninnu bɛɛ lajɛlen dulonnen don sarako de la koyi. Ko a nana kɛ ko sabula ko sara yɛrɛ a bɛ a kan ka na waati min na, a tɛna o waati la. Maaw dun ka musaka n'u ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen dulonnen don sara la, juru de bɛ ta k'o la sa, ko u ye o kɛ. Minisiri min yɛrɛ bɛ kalanko kunna, Alimudu ko k'u n'o ye ɲɔgɔn ye ka nin kuma ninnu fɔ, ka fɛɛrɛw sigi sen kan ko yaasa min ye sara kɛli retard la, n'a ma k'a kuma na, k'o bɛ se ka bɔ yen cogo min. A y'a yira fana k'a fɔ k'u ka lajɛw senfɛ, u ni minisiri min bɛ kalanko kunna, k'u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan, fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi, n'olu sera ka lawaleya, o b'a to an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na. Min ye Usumani Alihamudu ye, Alimudu ye, a ko a kɔni b'a ɲini u ka lafasajɛkulu bɛɛ lajɛlen bolofaraw fɛ Falaye, minisiri ye sɛbɛn mun fɔ, o k'a bato han, sabula sariya don. Yaasa mankanw ale ni gɛrɛfu banbaliw bɛ se ka dabila cogo min. Kunnafonidiko hukumu kɔnɔna na, denmisɛnnin 500 kalan bɛ ka kɛ olu kunna, u bɛ se ka kunnafonidi baara matarafa cogo min. Baara kunfɔlɔ sigira Gawokaw fɛ yen nin février kalo in tile 11. Min ye denmisɛnnin 500 ɲɔgɔnna, olu nana ka bɔ Gawo bolofaraw bɛɛ lajɛlen ka kalan k'olu kunna fu falaki, yaasa min ye kunnafonidi ye, u bɛ se k'a dɔn cogo min, sifinnakaw olu bɛ se k'a faamuya cogo min. Baara in tɛna dan Gawo ma, Tumutu b'a la, Moti b'a la, Kayi ani Sikaso. A kɛkun ye min ye sa, maaw bɛ se ka kunnafoni sanumanw sɔrɔ cogo di k'olu warankata, yaasa fasodenɲumanya waleyaw bɛ se ka kɛ. Difacom ale ni Actuel Media, olu ka baara sigilen nin ye sen kan Tumutukaw fɛ yen. Nin y'a siɲɛ 5 ye. Sɛnɛkɛlaw tɔgɔladon ni bolola baarakɛlaw tɔgɔladon ni baara bayɛlɛmalikɛlaw tɔgɔladon, o bɛ sigi sen kan kin min bɛ Tɔnbɔkutu danganda la, n'a bɛ f'a ma Kabara Falayi. Nin kalo in tile 11, ɲɛnajɛ tun bɛ yen koyi. Dɔgɔkun kelen, an y'an ka karayogow bɛɛ cɛ ka na, bayɛlɛmalikɛla, sɛnɛkɛla, mɔnikɛla, min ye baganmarala ye, bɛɛ lajɛlen nana ni seko ni damayira ye ka na o yira. Fɛn in kɛkun yɛrɛ ye min ye sa, maa minnu bɛ nakɔ baaraw kɛ, ka se ka olu senkɔrɔma don don togodaw kɔnɔna na. Min ye minɛn caman nana, bala bolomayɛlɛma bayɛlɛmalikɛlaw, bolola baarakɛlaw, bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka na n'i ka minɛn ye, yaasa kɛnɛ in ale bɛ se ka kɛ cogo min na. Baara in bɛ to sen na fo ni Ala sɔnna a ma sini. CNJ Jani ale ni minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna, Falaye, bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, min ye baabu ye kununko, an y'a di Kayikaw ma. Bi an bɛ Kulukoro Mɛgɛta kɔnɔna na. Sifinw ka ɲɛmaa min bɛ yen, o tɔgɔ ye ko Abudulayi Samaseku Gindo. A ye min sɔrɔ ka fɔ olu ka baara la Kulukorokaw fɛ yen, an ka jɛ ka Samaseku Gindo ale lamɛn. Bi, n'i ye Kulukoro sifinw ka gɛlɛya ta, a fɔlɔfɔlɔ ye baarako ye. Kulukoro jeunesse confronté bɛ problème fɔlɔfɔlɔ min, o ye baarako ye. An ka problème filanan ye mun ye? O ye fɛnko ye, problème d'encadrement et de formation ye. An ka gɛlɛya sabanan ye mun ye? O ye problème de financement des activités au niveau de la région de Kulukoro. Bon, gɛlɛya naaninan na, an bɛ se ka kuma insécurité ko kan. Kulukoro zone dɔw bɛ, insécurité fanga bonyanen don kosɛbɛ. Bon, n'i y'a jateminɛ, n'i ye CNJ yɛrɛ ka baara ta, anw bɛ baaraba saba de kɛ. Baara saba in na, fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Ça, c'est l'accompagnement des autorités et des organisations non gouvernementales. Fɛn fɛn bi kɛ Kulukoro région ka ɲɛta kɔnɔna na, i b'a ye autorité administrative bɛ danaya da CNJ kan ani autorité décentralisée. Anw b'o accompagner o la. N'a bɛ jeunesse concerné, an b'o baara ninnu kɛ. Baara filanan ye plan d'action ye. Plan d'action de la, an bɛ nin gɛlɛya ninnu ta k'u yɛlɛma k'u kɛ activité ye. I komi n y'a daminɛ jeunes ka baarako mun na, baarako de la, fɔlɔfɔlɔ anw bɛ sensibilisation kɛ, an bɛ information di jeunesse ka baarako kan, an bɛ projet appuyer walasa u bɛ se ka jeunes atteindre, minnu yɛrɛ yɛrɛ mako bɛ fɛn ninnu, u ka baara kɛlen ninnu na. Anw b'o baara ninnu kɛ. O kɔfɛ fɛnɛ, n'i ye formation ko, problème de formation ni encadrement ko ta, anw bɛ baara caman k'a kɔnɔna na. An bɛ séance de formation organiser pour la jeunesse et puis an b'u encadrer k'u bila sira ɲumanw kan kosɛbɛ, à travers les conseils, à travers les actions. Et puis sabanan ye mun ye? N'o ye problématique de financement de la jeunesse. Jeunesse ka problème de financement ko la, an bɛ formation kɛ, comment avoir les partenaires, et puis an bɛ sensibilisation organiser localité caman kɔnɔna na, walasa jeunes bɛ se ka financement sɔrɔ cogoya min na. Et puis filanan fɛnɛ ye mun ye? N'i ye financement sɔrɔ, i kan ka gérer cogo di, i kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ, CNJ bɛ nin baara ninnu kɛ. Bon, n da sera baara sabanan ma, n'o ye contrôle citoyen ye. N'i y'a jateminɛ, CNJ bɛ contrôle citoyen kɛ, o ye k'a lajɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ, est ce que a bɛ ka kɛ sariya kɔnɔ wa? Est ce que a fɔra a ka kɛ cogo min na, a bɛ ka kɛ ten wa? Anw bɛ nin baara ninnu de kɛ. Gindo, an b'a dɔn k'a fɔ fasodenɲumanya waleyaw kan ka y'aw ka taabolo la. O misali jɔn dɔ bɛ yen bi, aw sera ka mun kɛ aw ka marabolo kɔnɔna na wa? Bon, an y'o misaliw caman kɛ. A kɛlen bɛ, autorités bɛ drapeau yɛlɛ fɛn fɛn kɛ, anw b'a bɛɛ participer. Et puis filanan fɛnɛ ye mun ye? Sariya labatoli, o ye CNJ ka baara dɔ ye. Et puis ka sensibilisation kɛ sariya labatoli fɛnɛ kan, o fɛnɛ y'anw ka baara dɔ ye, parce que anw de kan ka sira yira jeunes tɔw la. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i tɛ exemple ɲuman ye. Anw bɛ formation organiser sur les règles en vigueur dans nos régions. Sariya jumɛn taara niveau national la, ni o kan ka appliquer région na mɔgɔw kan? Région ka part ye jumɛn ye? Anw b'o faso jɔ baara ninnu kɛ. Anw bɛ participer action citoyenne caman na, n'o ye assainissement ye, n'o ye sira dilanw ye. N da sera sensibilisation ni formation ma, anw b'o baara ninnu kɛ. Projet Inspira dɔ fana b'an bolo jeunesse ka niveau la yan nɔ à travers certains partenaires, n'o ye financement des activités génératrices de revenus ye. Anw bɛ jeunes appuyer o la kosɛbɛ walasa u bɛ se ka financement ninnu sɔrɔ, walasa u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min na, walasa ka se ka évoluer. O projet d'embouche b'an bolo Kulukoro région kɔnɔ, o projet agroalimentaire b'an bolo, n'o ye transformation ye. Gindo, welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Kulukoro sifinw ma, wuli ka ni cɛsiri yaasa ka se ka yiriwali baaraw kɛ? Bon, ne bɛ welewelekan min da ka di Kulukoro sifin bɛɛ lajɛlen ma, fɔlɔfɔlɔ jumɛn, o ye ka an bɛ jamana mun kɔnɔ, ka sariya bato, parce que mɔgɔ o mɔgɔ i tɛ sariya bato, ɲɛta t'i ka baara la. Welewelekan da mun bɛ, an k'an nin don jamana ka jɔli la, jamana ka ɲɛta la. Ne b'a fɔ kuma bɛɛ, gouvernement tɛ se ka tenitigi kelen bila fan bɛɛ fɛ, gouvernement tɛ se ka fonctionnaire kelen bila fan bɛɛ fɛ, mais fan bɛɛ jeune kelen bɛ se ka sɔrɔ yen. O de la, ni ma Kulukoro jeunes y'u jɔ u jɔyɔrɔ la, Kulukoro gɛlɛya caman bɛ yen, fo ka taa Mali gɛlɛya la, an bɛ se k'a relever. O bɛ se ka kɛ à travers ka kibaruyaw di, ka kibaruya ɲumanw di, ka sensibilisation kɛ, ka ɲɛfɔli kɛ, e ye fɛn ɲuman minnu faamuya, k'a ɲɛfɔ i ɲɔgɔnna jeunes ɲɛna, k'a ɲɛfɔ mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛna. Sabanan ye jumɛn ye? O de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye, o ye mobilisation ye. I kana da ɲɛfɔli ma, i kana da sensibilisation ma, e yɛrɛ ka kɛ misaliya ye Kulukoro région ka jɔli la, o ni jamana ka jɔli la. Ayiwa, n'an bɔra CNJ la Kulukoro, an bɛ to Kulukoro fala ye. Maa min bangena Kulukorokaw fɛ yen sango, n'o ye san 2025 ye, maa 2600 Kulukoro, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a marabolo kɔnɔna na, min ye bangetaw ye sa ka bɛn n'u ka sango ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko 2665, o de ye maa bangeta ye. Musomanw, olu ye 1450 ye. Min ye sɛbɛn in bɔra maa minnu bɛ wolosɛbɛn dilan kɛ mairie ale hukumu kɔnɔna na, u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa fatuta kɛra maa 114 ye, maa 42, muso ye, muso ye 42 ye. Bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, ni ka se ka faamuya sigi sen kan Motikaw fɛ yen, sariya so min bɛ yen, n'o ye tribunal de grande instance ye, ale y'a ka daw yɛlɛ kununko yaasa ka se ka barosigi kɛ ni dugudenw ye. Hakilina in kɛkun ye min ye, fasodenya waleya bɛ se ka kɛ cogo min na kiiri ale ladɔnniko sira fɛ. Baara in takun ye o ye, basigi ni lafiya ni cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka don cogo min na. Waleya in bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan cɛncɛnfuga jamanaw la, ka sariya ɲɛfɔli kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min sigilen don sen kan sa, n'o ye International Development Organisation IDLO, olu de ye fɛɛrɛ sigi in ale kɛ. O b'an lataa Kucalakaw fɛ yen, dugudenw olu n'u bolominɛnw lakanani hukumu kɔnɔna na, Kulukorokaw ka Kajolokaw olu ka commissaire, n'o ye Kajolo commissaire de police ye, n'o ye commissaire principal de police Fode Kiyabu ye, nin kalo in tile 7, Zegakaw fɛ yen, ale ye siganama kelen minɛ min bɛ binkanni waleyaw kɛ damandaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya Biyakaw ka damanda ani Furu. Ale kɔni ka binkanniw bɛ kɛ yen de. Brigade maaw, olu de wulila sa, u kɛlen ka kibaruya sɔrɔ maa kofɔlen ye, n'o ye DT ye, san 37, u y'a wele k'a ɲininka dalakaw na. Weleli senfɛ sa, a nana ye k'a fɔ ko min ye DT in ye, moto kelen o b'a bolo, o bɔyɔrɔ dɔn dɛ, sefa wari miliyɔn 1 o fana kun b'a kun. A yirala sa k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲininikɛla minnu bɛ polisi kɔnɔna na, n'o ye Kiyabu ka maaw ye, olu ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa ka damanda in yɛrɛ lakɔlɔsi. O la sa, maa kofɔlen, u ye ale kɔni bila sa ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen, n'o y'a sɔrɔ ani maa minnu bɛ jɛ ka nin baara in kɛ, ani sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka larawuli cogo min na tribunali ale kɔnɔna na. Nin baara in, o b'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw, wulikajɔ ni cɛsiri, banbaanci ale ni binkannikɛlaw ka se ka dan sigi u ka waleyaw la, ka kɛ n'u ka directeur général n'o inspecteur général de police Yusu Kone ka laɲini ye. Minisiri Dawudu ale ka yamaruya kɔnɔna na, commissariat min yɛrɛ bɛ bi, n'o o bɛ Kiyabu ale ka yamaruya kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen, foli ni tanuni k'a y'o ta k'o ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma nin baara kɛcogo ɲuman na, ko ka dɔ fara basigi ni ɲɛɲinini kan, sɔgɔbɛ sɔgɔbɛli ka se k'o bila sen kan, dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. Wa a ɲininen dugudenw fɛ fana, u kana na kiiri foyi tigɛ u yɛrɛ ye. Siganama ma n'u y'a ye, u ka polisiw ladɔnniya. Kiyabu n'a ka cɛdenw u na wuli ka jɔ kɛ k'u tɛgɛ da o maa kofɔlenw olu kan. Sɛbɛn ale fa sirila direction min bɛ yan polisi national tɔgɔ la sa, olu ka kunnafonidila, n'o ye Kɔnpoli Berete ye, k'a yɛrɛ fana fo halisa. Ni Kɔnpoli Berete bɛ to ɲɔgɔn fɛ basigi ni lafiya ɲini na Kucala kɔnɔna na, Kucala polisiso commissaire, n'o o ye Atayɛri Ag Amidi ye, ale ka maaw ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ min wolola koba la nin kalo janvier kalo tile 19 ka na se février kalo tile 6 ma. Maa 6 binkannikɛlaw minnu bɛ bin maaw ka sirabaw kan, u y'olu maa 6 de minɛ. Wulikajɔ in kɔni y'a to sa, siganama fila olu sera. Siganama minnu minɛna sa, mɔbili kɔni fila yer'u bolo ani pistolet, pistolet automatique, n'o ye nansaralakaw ka dilan ni pistolet, o tun b'u bolo, ani a kisɛw, cartouche 7, o fana tun b'u bolo. Maa saba fɔlɔ minnu minɛna sa, o ye ND ye, ale ye san 19 ye, IT fana ye san 19 ye, SK, o fana o ye san 33 ye. Olu minɛlen don kɔfɛ sa bingali la sa, bingali mun kɛra janvier kalo tile 19 Sinsanakaw olu fɛ yen, n'o ye kin dɔ ye Kucala plateau la. O y'a to sa, sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw kɔni barika bonyana. O de senfɛ, polisilakaw y'a ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye, n'u bɛ ka bingali kɛ, o kelen tɛ. Olu fana ka brigade ye dɔ fara sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini kan. Février kalo tile 6, u ye maa saba wɛrɛ minɛ tuguni, maa minnu bɛ nin waleya cɛjugu in kɛ. Nka Falayi, aa, a ma nɔgɔya dɛ. Kin min bɛ Kucala, n'o ye Sinzana ye, k'u ye mugu ci dɛ. Polisiw ko k'u bɛn'u minɛ, o fana ko k'u bɛ légitime défense kɛ dɛ. Nka a labanna polisiw ta la, sabula olu ka mugu ci k'a ban tuma min, k'u ka pistolet fili ɲɛgɛn kɔnɔ, polisiw y'olu lamini. U lamininen, maa maa bɛ ala anw senna tɛmɛbaaw, u kun y'anw minɛ fɔlɔ. Nka Agmidi ale ko k'anw sen t'a la, k'anw ka taa, k'anw ma fɛn kɛ, fɛn t'anw bolo, anw ni fɛn tɛ. Maa minnu yɛrɛ bɛ ka ɲini Falayi, olu u ye juru k'olu kan k'u cɛ ka taa n'u ye polisiso la. Maa mun minɛna sa, o ye BD ye, ale bɛ ka nager dɔɔnin dɛ, 46, SD 26, AS san 34. Ninnu de ye mugu ci polisiw la, u nalen u nɔfɛ kin min bɛ yen, n'o ye Sinzana plateau ye, k'u b'u fasa ja Falayi. Polisiw bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye ka t'u bila ɲininkali o hukumu kɔnɔna na. O de senfɛ, u ko ko tiɲɛ na, ko Kucala kɔni bɔra gidɔrɔn foyi tɛ, olu tɛ bingali kɛ min kan. Han, i ye sira ta, olu bɛ wuli i kɔ. Kɔsa in na, janvier kalo in tile 30, janvier salen, Kucala ni Sikaso sira kan Falayi, dugunin dɔ bɛ ko Koloto, Kolotokaw fɛ, u ye an bɛɛ lajɛlen da k'an mɔmɔ k'a bɔ an kun. An yɛrɛ kun ko banbaanci wale ni wale kabaw don, ja olu tɛ. Kiyabu a n'a ka cɛdenw, k'a fɔ min ye Agmidi n'a ka cɛdenw ye Falayi, siganama ninnu minɛlen, ko tiɲɛ don, k'olu de y'o waleya kɛ, k'olu de ye maaw minɛ k'u don dibi la ka taa k'u bolominɛn bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'a bɛɛ ye. Ni maa 6, u bɛɛ lajɛlen bilara kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan k'u ka t'u ɲɛfɔ, sɛgɛsɛgɛli ni baaraw ka se ka kɛ. Agmidi n'a ka cɛdenw ko k'u fo baara ale bɛ ka kɛ ka kɛ ni contrôleur général de police Yusu Kone, n'ale ye polisi directeur ye, o fana bɛ yamaruya min kɔnɔ na, o ye Dawudu Ulu Mohamedu ni monsieur le ministre ko ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Agmidi ko sa ko ka ATR Agmidi ko k'a ka polisi baarakɛlaw ni brigade maaw bɛɛ lajɛlen fo, ani maa minnu b'u dɛmɛ nin baara ninnu na, ka tila k'a ɲini dugudenw fɛ, olu bɛ Kucala, u ka basigi n'u ka lafiya de kama, k'an yɛrɛ b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Kɔnpol Berete ye polisi direction ba la, ka foli ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ma. Bi bi in na, an bɛ t'e fa fɛ Falayi, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na baabu ale tɔ kɔnɔna na. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Falaye, an bɛ taa Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen. Second cycle kura, o dira bobow ni tulogerenw ka kalanso ma. Falaye, min ye jamanakuntigi ye, ale ka baara hukumu kɔnɔna na, février kalo tile 12 kununko, kalanso kura o kurunbonkarila, kalanso min ye jigiya kalanso ye Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen. Denmisɛnnin minnu bɛ yen sa, ni olu kɔni ti mɛnli kɛ ani n'u tɛ se ka kuma, maa minnu b'o kɔnɔna na sa, CAP min bɛ Sogoninkɔ, min ye baara in a kɛra ye, ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye minisiri Si Savane ye. Jamanakuntigi ka maa kofɔlen bɛ yen, n'o o ye Agibu Danbele, n'an b'a fɔ a ma ko Junior, ale n'a nɔfɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa se Tunkara ma, n'o ye DFM ye. U bɛɛ lajɛlen nana jamanakuntigi tɔgɔ la. Falaye, baara in min filɛ nin ye, a daminɛna utukalo ale tile 19 san 2025. A kabakuru fɔlɔ dara jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na sa. U y'a yira sa k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye nin kalan in kɛ, Falaye, olu tun bɛ da kilasi wɔɔrɔnan de ma. Baara tɛ se ka kɛ tuguni, second cycle tɛ yen, fo ni maa min ni se b'i somaw ye, u bɛ ba tigɛ n'i ye. Kalo 6 baara daminɛlen kɔfɛ, kalanso in banna pewu. Kilasi 3 o farala kan, Falaye. Min ye ɲɛgɛn ye, o b'a la, directeur ka yɔrɔ b'a la. Yɔrɔ kura in fana, a b'a to denmisɛnnin 200 ɲɔgɔnko, olu bɛ se ka kalan kɛ lafiya ani ani lafiya o kɔnɔna na. Kalanso in, n'o ye jigiya kalanso in Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen, fo ka na se nin waati ma, premier cycle dɔrɔn de tun b'a kɔnɔna na. Wa fana kilasi ninnu ka tila k'u dilan k'u ɲɛ, ka se k'u kɛ kalandenw bɛ se ka kalan k'a kɔnɔna na cogo min na. N'o tɛ, caman tun bɛ yen n'olu kɔni ka premier cycle banna, olu tun b'a fɔ k'olu ka kalan bannen o ye. Se tɛ minnu ye, o kun y'olu ka kalan bannen ye. Tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka ba tigɛ, olu tun bɛ taa hippodrome-kaw fɛ yen. Agibu Danbele Junior, a ko ko nin baara mun filɛ nin ni jamanakuntigi b'a kɛ, a kɛkun ye ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye, k'olu dɛmɛ u bɛ se k'u ka kalan kɛ cogo min na. Denmisɛnninlakaw, u kana kalan bila fewu, ka se ka kalan kɛ. Kapu min ye kin ye, n'o ye Sogonikɔ kin ye, o dugutigi, n'o ye Moribo Kulubali ye, a y'a ka nisɔndiya yira ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma. Baara mun bɛ ka kɛ nin ye, ko nin ye olu ka laɲiniba ye, ko ŋɔniba o de bɔra olu sen na nin waati in na. Kapu directeur, n'o ye Sari Bubakari Kulubali ye, ale yɛrɛ fana ye foli tanuni ta ka ɲɛsin nin kalanso kura ninnu sɔrɔli ma. Wa k'a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan, nin ye kɛnɛ ye olu bolo, kɛnɛ min bɛna to sa u n'u cɛsiri k'u jija. Minisiri Si Savane, n'ale ye kalan minisiri ye, président ka nin miiriya in fola. A ko ko nin ye ɲinan san, n'o ye kalan ani seko ni dɔnko san ye, ko nin y'a daminɛ cogo ɲuman ye, Falaye, sabula baara minnu bɛna k'a kɔnɔna na, o ye jamanakuntigi yɛrɛ ye miirina minnu ta kalanko, denmisɛnw bɛ se k'a kɛ hakilisigi ni basigi na ni yɔrɔ kɛnɛnenw kɔnɔna na cogo min na. Ko ni nin nana, yɔrɔ sugu nana jɔ, k'o b'olu dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ. Min ye karamɔgɔ ye, a b'olu fana dɛmɛ, sabula olu yɛrɛ ka ni lafiya yɔrɔ bɛ a la. Min ye denmisɛnninw ta bɛ a la, fo ka taa se sifinw ninnu, u ka ɲɛgɛnw, olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ kalanko yɛrɛ kunna, Falaye, u ko ko nin kilasi ninnu fɛrɛlen don cogo min, min ye fenɛtiriw fɛrɛlen don ka tila ka tabulubanw k'a kɔnɔ, k'o bɛna n'a to ko baara bɛna ɲɛ. Tabuluban yɛrɛ, n'o ye ekɔlidenban ye, Falaye, o 90 o b'a kɔnɔ. Min ye kalan bɛ se ka kɛ ni minɛn minnu ye, olu b'a kɔnɔ. Ekɔli karamɔgɔw fana ka yɔrɔw b'a kɔnɔ. Min ye sanuya yɔrɔw ye, olu fana bɛɛ lajɛlen kɛlen don. Min ye baara ye, a kuncɛra ni min ye sa, o ye ka yirido k'ale tigɛ, ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin général d'armée Asimi ma, hakili toli la sentanw ni fantanw ni jigintanw na. Kuma tɛ sunkalo daminɛ in yɛrɛ la, Falaye, baara min bɛ ka kɛ, an b'a ɲini u fɛ a ka cari, maa caman ka se k'a sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi ale ka lahɔrɔma o kɔnɔna na. Falaye, kamiyɔnbatigiw, u ye sira ta han Kayi Diboli kununasini ko binkanni in kɛlen kɔfɛ sa, sukoyaw kɛlen, laɲini kɛlen u fɛ fana k'a yira sa k'a fɔ k'u tun bɛ degun kɔnɔna na, ko f'u tɔɲɔgɔn minnu su bɛ yen, ko ka t'u ta ka na. Falaye, suturali bannen, min ye transportɛriw ye, u ye baara ale daminɛ. O b'an lataa sa kɔkan kibaruyaw la. Falaye, kɔkan kibaruyaw la, an bɛ taa Burukina Fasokaw fɛ yen. Burukina gouvernement, kununko conseil des ministres la, ale ko ko fura minnu bɛ yen n'olu bɛ san kosɛbɛ Burukinakaw fɛ yen, ko k'a lajɛ, ani fura minnu ni baara bɛ kɛ n'olu ye kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na, ko k'a daminɛ marisi kalo nata in na san 2026, ko ka dɔ bɔ olu sɔngɔ la kɛmɛ kɛmɛ sarada la 53. O bɛna na bɔ ma fɛnw na, a b'a fɔ min ma ko injectable, min ye minnu bɛ yen n'o ye compriméw ye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 67 bɛna na bɔ olu la. Fɛn minnu bɛ yen fana n'olu bɛ baara, dɔgɔtɔrɔlakaw bɛ baara kɛ n'o ye, olu bɛ se ka taa se kɛmɛ kɛmɛ sarada la 20 bɛ bɔ olu la. Sirow fana bɛ o la. Falaye, sefa wari miliyari 3 n'a kunkanfɛn, Burukina bɛna na o de don yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin fura ninnu ma, maaninfin bɛ se ka lafiya cogo min. Burukinakaw fɛ yen fana, Falaye, u y'a yira sa k'a fɔ conseil des ministres senfɛ, cakɛda fɛn fɛn bɛ Burukina kɔnɔna na bi, n'i ka san musaka tɔnɔkan tɔnɔ mana tɛmɛ miliyari 5 kan, Falaye, k'a ɲininen n'o fɛ sa, san 3 laban in na, n'i ka sɔrɔw ani ka tɔnɔ n'o o bɛ taa se miliyari 5 ma, a ɲininen n'o fɛ i ka jabala dilan i yɛrɛ la Burukina kɔnɔ. Entreprise o entreprise k'i bɛ Burukina, i ye san 3 sɔrɔ yen, i tɛ kɛ luwanse la tuguni dɛ. Ahan, i bɛ so de jɔ. A ɔ ɛ n k'a ti a ko de tɛ se ka ɲɛdɔn. Ɔhɔ, n'an bɔra, an bɛ taa Nizɛri. Min ye Bazum denkɛ ye, n'o Salim Bazum ye, ale ka kiiri, Falaye, kiiri da jara a la koyi. Kiiritigɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko a labilara pewu. Min ye tribunal ko a kun fɔra ko a bɛ binkanni walew kɛ, min ye banbaanciwalew kɛbaaw k'a bɛ olu kɔkɔrɔma don, nka daluya foyi ma sɔrɔ min bɛ se ka o sɛbɛntiya kiiri tigilamaw bolo. U y'a yira k'a fɔ ko daluya kɔni tɛ yen. Min ye Salim Bazum ye, n'o ye Bazum denkɛ ye, ko k'a bila ka t'u ka so. Senegalikaw fɛ yen, maa minnu bɛ université Cheikh Anta Diop kɔnɔna na, n'olu bɛ kalanko ɲɛnabɔli baaraw kɛ, ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndon mankan tɛmɛnen ni kalanden kelen sara la fala ye, u y'a yira sa ko kalandenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen, k'u bɛna k'u y'u ka baaraw dulon fɔlɔ. Han, maa minnu fɛn fɛn bɛ yen, n'o ye amicale des étudiants ye Dakar université Cheikh Anta Diop kɔnɔna na, k'a bɛɛ lajɛlen dulonnen don fɔlɔ yanni hakilisigi ni basigi ka na, u ni kalandenw yɛrɛ ka kuma, u ka fɛɛrɛ sɔrɔ. Wa min ye fɛn ye, a lawaleyali daminɛna nin kalo in tile 11. Togo bɛna na sefa wari miliyari 70 don kuran na, yaasa k'a daminɛ san 2026 la sa, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 99 kuran bɛ se ka sɔrɔ cogo min. Musaka in bɛɛ lajɛlen bɛna na bɔ u yɛrɛ ka wagande kɔnɔna na, yaasa u ka sigida 317, olu bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min yanni san 2030 cɛ. Sabula bi fala ye ee ko siniwaw bɛ se ka pano sigi kalo 6 kɔnɔna na. O ye ni wari b'i bolo ye dɛ. A aw ka teli, o ye directement ye. Togo ale kɔni y'o fɛɛrɛ o fɛɛrɛw sigi sen kan, a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min. Madagascar-kaw kɔni bɛ degunba kɔnɔna na fala ye waati in na sa. Fiɲɛkolo fantanba ni ji sanji min tɛ jɔ fiyewu, o kɔni bɛ ka bin Madagascar ka to a bɛ ka bin a kan ten. A yira sa k'a fɔ maa 20 o de fatura, min ye maa 3200, olu kɔni kɛra sondanw ye, foyi t'olu bolo, u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen karila. Welewelemada de kɔni bɛ ka kɛ sa diɲɛ seleke naani fɛ, yaasa Madagascarkaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Tiriki fanga sinamatɔn ni fanga depitew fala ye, olu bolo tun bɛna se ɲɔgɔn ma kunnasini ko min ye minisiri min n'o taara k'a fɔ k'o kɛ sariya minisiri ye Erdogan fɛ. Fanga ngwaradabaw ko ko petu k'o tɛ kɛ. Duloki bɔra ɲɔgɔn kama assemblée kɔnɔna na, a kuma jijara kosɛbɛ, nka min tun ye fɛn ye, a tun bɛ ka b'u ka télévision na directement na, u ko ko k'o tigɛ ka bɔ a la fɔlɔ. Wɔlɔfɔw ma deli ka chaise ta ɲɔgɔn kama de. Wasabulon y'o de yɛrɛ fala ye. États-Unis, Donald Trump ka maa minnu taara Minneapolis kaw fɛ yen, n'o ye Tom Homan ye, ko a y'a yira sa k'a fɔ polisiw tun bɛ wulikajɔ belebeleba min na o dugu in kɔnɔna na ye, k'o bɛna na jɔ fɔlɔ. Sabula a yira k'a fɔ ko dugu in na maa 2 kɔni kun fatura, n'o ye Amerikikaw ye, o kun y'a to futinɛ bɛ dugu in kɔnɔna na, n'o ye Minneapolis ye nin waati in na sa. Ko kɔni taara sira min fɛ, u y'a yira sa ko ka polisiw senbɔ ko in na fɔlɔ, dugu bɛ se ka lakana cogo min na, ka basigi kɛ cogo min na, maaw kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ, o baara bɛ se ka to senna cogo min na. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ. Ka dugawu kɛ sa juma, Ala k'a timɛko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Sori Kɛmɛso, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Min ye Jaba Sidibe, n'a bɛ Salakaw ka sigi la, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Bayiba, k'ale fana fo mairie du district kɔnɔna na. Monsieur le maire Siriman Bacili, don o don sɔgɔma lamɛnliko ɲuman na, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Thierno Umar Asi Jalo le jeune, k'an ka foli bɛ s'a ma. Amadu Gasama domaine kɔnɔna na, min ye minisiri Mamudu Kasoge fala ye, an b'a fo. Sabula farikolo ɲɛnajɛ min ye magistraw ni journalistew ta ye, sini don han, a bɔra bi la k'a bila sini na. Kabini anw ye entraînement daminɛ, an y'an ka petit petitninw bila olu ka t'u réchauffer. U y'olu ye dɔrɔn, u ka entraîneur ko ko bon, ko an tɛ se ninnu na dɛ, ninnu galabu ka kɛnɛ, anw tɛ taa o, an b'an ka petit petitninw de bila a la. Nka mais ne bɛ ka magistrat dɔ bɛlɛ fala ye, n'o kɔni bɛ jouer, ne ni n bɛ n ka minɛ a n k'a to yen. Nka ayiwa, komi e ko ten, bi ye juma ye fana, n y'a to yen. N tɛ n kun bɛ k'a ɲini dɛ, nin kun y'a dɔgɔ duman de ye o. Ale ye ne tan fana kun bɛ taa tan fala ye, n k'a to yen. Ayiwa, n y'a to yen, Ala ka waati wɛrɛ yira an na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 0 0 11 20 walima 80 0 0 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36 45.